Kaira Allah kira yawan agaira dare dare Muhammadu yawan nemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yawan agaira dare dare Habiballahi Mamado Takiyullahi Mamado Alhamdulillah an kelen ko fa ala ftanu gala barkada an be soli kiro la son hera makka nuri Muhammadul Mustafa ana so dingo sanu mana ka sahaba nyumo ko fe an be TV Shirif la jaba ka bela jelen fo malik kona ne malik ko kan ko fa ambola doniya ka fo bi an be Burkina Faso ka ben ala kira ba kishin ne mabaya ka bangeni kene sigili Burkina ka fe dugula nambo wele banzo jamiyatul amsardin ga bulu fara bambe banzo kon fe ni la dai saun san wi ni kene sanu mayin sigi ka ben December kalo san bafla ani mugan duru anga maba wolele jama kume kene kan ole da kuren flam soro foli ko la ka fo jama ya anga jangu la jenyo kon fe a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا هديناه سبيلا إما شاكرا وإما كفورا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كفورا صدق الله العظيم an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la dugutigi ma se ka yen sɔrɔ a ko an bɛna foli di banzɔnkanw ma ko an bɛna foli di nabagaw ma nabagaw ka ca département ni mara bɛɛ k'a ka foli bɛ yen worodarakaw k'a ka foli bɛ yen awa silamɛw bɛɛ lajɛlen k'a ka foli bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya ra banzɔnkanw o ko ten mɔgɔ ni i lara ni dugumanin b'i kɔrɔ n'a y'i cin i bɛna wuli ka sigi an minnu bɛ yan banzɔn a bɛ daminɛ an l'olu la fɔlɔ donc ko a ka dugawu bɛ banzɔnkanw bɛɛ ye awa si ni kɛnɛya awa ani gɛrɛsɛgɛ ɲuman ale bɛ la ka wuli ni min ye gɛrɛsɛgɛ bɛ ɲɛ cogo min na si ni kɛnɛya bɛ sɔrɔ cogo min na jamana bɛ ɲasuma cogo min na dugu bɛ ɲasuma cogo min na ale mako b'o la a kunu kunu a mako b'ale la gwɛlɛman mɛnni a ka gwɛlɛ anw fɛ mais o ye ala tale ye ala ka laseli min bɛna kɛ a mɛn ko tulo ɲuman ala k'a d'a ma a ma daminɛ bi a bɛ siɲɔ caman bɔ o yɔrɔ kɔnɔna na awa a nɔnw bɛ yen an b'a lɔn ko a nɔnw bɛ yen kunun ni bi tɛ kelen ye bi kɔni an bɛ se k'a fɔ ko a ka fisa silamɛya bolo kan an bɛ sari ka bolo kan an ɲa bɛ tracew ra kuma tɛna janya an bɛ den fɛ den min bɛ an mako ɲɛ an bɛ den fɛ den min bɛ jamana mako ɲɛ an bɛ den fɛ min yɛrɛ bɛ diɲɛ mako ɲɛ donc an bɛ la ka wuli ni min ye awa o jɔyɔrɔ le b'an na an bɛ ala tando k'ala barikada k'ala waliɲuman dɔn ala min sɔnna ka bi sun don an garisigɛra banzɔn kɔnɔ yan an bɛ banzɔnkanw bɛɛ lajɛlen fo ka fɔlɔ ka dugutigi fo ka barika da ka dugudenw bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la k'an ka ɲɛmɔgɔw fo
Kɛnɛdugu président a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen n'an bɔra yen an ka Banzon Ansar président fo n'o ye ne yɛrɛ burancɛ ye Yakubu Bilaɲɛ a n'a ka vice président n burancɛ n'o ye Seri ye an b'o fo k'o barikada k'o waleɲuman dɔn k'an ka udu ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo Osaz Alassane Traoré tɔgɔra n'an bɔra yen an bɛ foli kɛ an ka ɲɛmɔgɔyaso bɛɛ lajɛlen ye ka ta internationalement nationalement provincial fo ka taa se an ka maraw bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada ka nabaga kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fo k'an karamɔgɔw fo mun bɛna an tulo nɔgɔ bɔ su in na n'o Osaz Danbele ani Osaz Traoré an b'u fo ko ni kunu ko ni bi ko ni sini an b'u fo ka cɛsiri la a n'o ka wuli ka jɔ ka foli di an ka organisation mɔgɔw ma ka bɛɛ lajɛlen fo k'o barikada cɛ fara muso kan k'an ka présidente fo ko madame Sanu an b'a fo kosɛbɛ ka barikada ko a barika ko dunanw fara an hakili sigira an bɔra an ka so an b'an ka so an b'a la fo k'a la barikada ka tila ka dugawu kɛ an ka bogokanw ye an ka délégation mun y'an bilasira ka na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an ka président ba bɛ kɛnɛ kan yan présidente n'o ye école ɲɛmɔgɔ ye an b'a fo k'an ka présidente fo 21 présidente n'o ye Sereme ye a n'a ka jamakulu bɛɛ lajɛlen ala sɔnna k'an wasa an ka marraine ra bobokanw nana mɔbili ɲɛ kelen k'o ma deli ka kɛ fɔlɔ ni ɲinɛ tɛ an bɛ ala fo ka tila k'an ka ansari ɲɛmɔgɔw fo tugun olu min sɔnna ka nin marraine ta ka kalifa an ma an b'a fɔ ko o ye kunu lɔn nin tɛ an ka marraine ye o ye an ka cɛkɔrɔba le barikada ka waleɲuman dɔn k'an ka musokɔrɔba le barikada ka waleɲuman dɔn o lo hakili tora anw na ka marraine d'an ma an bɛ Osaz Danbele fo wulada na a nana foli kɛ ka cɛkɔrɔba waleɲuman dɔn ka barikada tiɲɛ na ansaru a ye mɔgɔ ko kɛ ɲɔgɔn ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo aw k'an ni kunu cɛkɔrɔba ka farigan na bɛɛ wulila ka jɔ ka seko kɛ an bɛ bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnya ma ne ka dankan de filɛ kini bolo fɛ o déplacera ka tugu an kɔ ka n'an bilasira an b'o fo k'o barikada k'o waleɲuman dɔn ala ka bɛɛ segin i sigida la hɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ mawuludi caman ala k'a yira an na si ni kɛnɛya hami ni gami min b'an na min bɛ se ka fɔ min tɛ se ka fɔ ala le y'a dilanbaga ye ala ka bɛɛ lajɛlen t'a dilan an karamɔgɔ ninnu ala k'o nɛn sabati an ti bɔ kuma kɔnɔ n'an ma taa an ka sababu ɲuman fo Bangɔni Janjinɛbugu la Alimul Alama Samsul Sumusu Haidara Baduru Dini Haidara walidenw dilanbaga Haidara cɛw dilanbaga cɛw ka cɛminɛ cɛ Haidara dangele nga dangele Haidara Baji Jabali Haidara an b'a fo ka waleɲuman dɔn a Sherif Usman Madan Haidara. Alhamdulillah rabbil alamin hambi ala tando ka fara tando koraka an nusan ka di kosɛbɛ ayiwa ka lamu kan ko ɲuman ye ɲuman de ye même hali ne foyi yɛrɛ ma fɔ ayiwa ka fara an yɛrɛ ka ɲɔgɔn kunbɛn labɛn min kɛra ne ma o ma hali ni kɛra ayiwa ala jugu ye ni sera nin kɛnɛ kan e nusan bɛ diya o la alhamdulillah an bɛ jama fo ayiwa ka tila ka jama fo ayiwa an bɛ ayiwa baara labɛnbagaw minnu bɛ yan depuis ayiwa kunu sini ne bɛ yan ayiwa ka to ka yɔrɔ nin labɛn pour que an bɛɛ ka se ka na sigi ni nusandiya la an bɛ ayiwa kanbɛlɛ ninnu bɛɛ fo hali bi ala ka si gɛn ayiwa barika di o kelen kelen bɛɛ ma ala k'u ka sɔrɔ fana a yiriwa sɔrɔ barakama ala ka o du bɛɛ lajɛlen ma ayiwa an bɛ tila ka nabagaw kelen kelen bɛɛ fo ayiwa minnu ayiwa wulila k'u sen fa ka na kɛnɛ kan ayiwa ɲuman dɔnbaga de bɛ ɲuman dɔn donc bɛɛ b'a dɔn ko nin kɛnɛ kan hali ni sen fa ka na sigi hali ni nana kala la ka sun nɔgɔ ka wuli ele ni mɔgɔ min ma se ka na o kelen tɛ o la an b'u bɛɛ lajɛlen fo u nana ɲuman na cogo min na ala k'u bɛɛ lajɛlen segin ɲuman na o ye ganiya min ta ayiwa ka na kɛnɛ nin kan nin ala k'u ka ganiya nin dafa ayiwa mɔgɔ ma ni kɛra banabagatɔ ye ka na kɛnɛ nin kan an b'a deli ala fɛ ala ka bana wuli ala ka nɔgɔya kɛ
mɔgɔ minnu ka kɛnɛ ala ka dɔ fara kɛnɛya kan ayiwa alhamdulillah an bɛ tila k'an ka ayiwa karamɔgɔw fo minnu ayiwa cɛsirila depuis san caman fo kana se bi hali bi u fari ma faga waati bɛɛ ala dɔw de bɛ fara cɛsiri kan ni o tɛ dɔw tɛ bɔ a la o tuma na an bɛ ala deli si ni kɛnɛya ala k'o d'u ma ayiwa farifoni min bɔ la hali bi ala ka dɔ fara u ka farifoni nin kan an bɛ ala deli ala k'an ka jamana ni ayiwa basigi ala k'an jamana basigi fitina min b'a la ala k'a ɲɔnte ka bɔ an kan balaga min b'a la ala bi ala k'a ɲɔnte ka bɔ an kan an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana ni basigi Karangaso département tɔgɔ la a ansaru tɔgɔ la ka bansɔnkaw bɛɛ lajɛlen fo ka mawludu jama bɛɛ fo alhamdulillah ka kuma kuntala surunya ka an karamɔgɔw fo podium kan an ka ɲɛmɔgɔw ka dugawu kɛ u ye ka fɔ si ani kɛnɛya o bɛ ala bolo ala k'o kɛ an n'o ye yarabi sagosɔrɔ ye ala ka baara ye yarabi ala ka an kɛ sagosɔrɔlaw ye an n'o olu yarabi ala k'an dɛmɛ ala k'an wasa o kɔfɛ an bɛ foli segin an karamɔgɔ ma Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ka karamɔgɔ n'a denbaya kalifa ala ma ala min tɛ kalifa cɛ an y'a mɛn kuma dɔda dɔ la ten k'a fɔ ansaru ɲuman n'a déchargé la fɛn saba b'a a chargé ansaru ɲuman n'a déchargé don fɛn saba b'a a chargé a fɔlɔ ansaru ɲuman mana déchargé n'a ɲɛ dala karamɔgɔ Haidara n'a ka denbaya kan a bɛ chargé ansaru ɲuman n'a déchargé la n'a a tulo donna karamɔgɔ Haidara n'a denbaya kumakan na a bɛ chargé ansaru ɲuman n'a déchargé la n'a ye karamɔgɔ n'a denbaya tɔgɔ mɛn a bɛ chargé o la Seyidi Sherif Usman Madani Haidara wahidun fi awanihi wa muhyi dinil islam huwa bay'atul islam yarabi si ani kɛnɛya ala k'o di karamɔgɔ n'a denbaya ma wasani kɔrɔta ala ka karamɔgɔ n'a denbaya jidi o la yarabi ansaru ala k'an dɛmɛ ansaru ala k'an dɛmɛ ala kan'an kɛ nanfi ye karamɔgɔ n'a denbaya kɔ ansaru bɛ kɛ bɛɛ fɛ ansaru diini mɔgɔ bɛ kɛ bɛɛ fɛ nka ansaru ɲuman tɛ kɛ karamɔgɔ n'a denbaya jugu fɛ la o ti kɛ ansaru bɛ kɛ bɛɛ fɛ a bɛ kɛ taabolo bɛɛ fɛ mais karamɔgɔ Haidara n'a denbaya jugu ansaru ɲuman tɛ kɛ o fɛ yarabi ala kana kɛ juguma ye ansaru kɔnɔ an b'an ka dunan nabaga kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fo a cɛman fara musoman kan fɛn fɛn ma natɔla sɔrɔ o kana o segitɔla sɔrɔ o tɛmɛlen kɔ k'an ka kapitɛni Ibrahim Tarawele fo a n'a ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ala ka jamana ɲɛsuma ala kana k'a ɲɛsuma n'an ye ala ka juguw malo an ye ala k'an kun kɔrɔta ala ka faso karaban ye o tɛmɛlen kɔ ni ka an fakɛ ɲuman fo n'o ye Mamadu Tarawele k'an ka foli ba ye k'a ni cɛsiri ani jija o tɛmɛlen kɔ n bɛna sinan fɔ n wɔn la wala adi ni ɲɛ tara wɛnsɛn tɛ kan yɛrɛ kɛra sabu je ni subi mi taa ni nuŋ bira dɔmpiɛg na bɛ bɛrɛ ala bele tɩ baa ni nuŋ do fo tɩ baa ni sõn yɛn filĩ niŋ ka ɲɛ tara bɛ man sɛn Ibrahim Traore a ce sufi na karambin ti are a ce toto kwa ninka ti are ba yin ya to ba ka sa na kan shi mutane kan ya fara me ya fan be mutane na de aha nsu be pansa nung be pansa don me ya fan be bana pere je nyen ko le je nyen to ba ro ko tan tun re to ba nung do fo a bu yo wan ko be flan la nta sho yi be ne yo Sheikh Adam Drabo mpieg na batere wala shoina ambe nabaga bɛɛ lajɛlen fo komi laɲini kɛra an na kuma kana jɛnya wala shoina nɔsɔ ka di kosɛbɛ dunan fɛn fɛn nana an fɛ ka daminɛ an ka ɲɛmɔgɔ la Orodara an bɛ foli k'a bɛɛ lajɛlen na o kɔfɛ ka na Bokaw la an b'an karamɔgɔw fo ani an bamuso fɛn fɛn n'o ye an ma gɛn kɛnɛ in kan yan nɔ wala an b'a bɛɛ lajɛlen fo vraiment noso diara no ka nali ye a noso diara o kɔfɛ président fɛn fɛn bɛ yen n'o nana mara in kɔnɔ an fɛ yan nɔ waati koron kama n'o tɔgɔ ma se ka taa foli bɛ a bɛɛ lajɛlen ye karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen o don kɔnɔna na ne o ye kɛnɛ in sɔrɔ yan ni minnu ma kɛnɛ sɔrɔ ko ka foli kɛ a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la nin ye Alassane Abubakar Traore ka foli ye ne Adama ka jɔyɔrɔ tɛ farigan dego le kama ale ma se ka kɛnɛ in sɔrɔ major tɔgɔra
am na jamaw fo kɛrɛnkɛrɛnniyara an sardini musow fo o bɛ dɔgɔtɔrɔso fila tuma o tuma kuru kɔnɔ a n'a bon bɔ o b'a bɛɛ ko donc an ka foli b'o ye ala k'o sara ala k'o bɛn kelen ma ala k'an bɛɛ bɛn kelen ma ala ka banabagatɔ bɛɛ kɛnɛya salamu alaikum ora an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la ala k'an sababa bɛn an y'a deli ala fɛ salo ko ala ka ɲinan d'an ma an kun b'a lɔn ko a jaabira ma an sera nin kɛnɛ in kan an y'a lɔn ko dubabu jaabira ya rabbi ala k'an bɛɛ ɲuman wuli ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka jamana ɲɛsuma karamɔgɔ cɛ ala k'a nɛn sabati ya rabbi san wɛrɛ ala k'a tɛmɛ ɲinan ta nin kan ala k'an bɛɛ laban ɲɛ an ka président man kɛnɛ n'o ye adama zaribo ye an b'a deli jama fɛ bɛɛ ka dubabu k'a ye ya rabbi ala k'a kɛnɛya ani banabagatɔ bɛɛ lajɛlen banabagatɔw ka ca an bolo nin waati nin na ala k'o bɛɛ kɛnɛya ala k'o bɛɛ furakɛ ala k'aw ɲuman wuli assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh an bɛ nabaaw bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la kuma min bɛna fɔ karamɔgɔ fɛ an mɛn tulo ɲuman ka se ka baara kɛ n'a ye ala k'an nɔgɔya an ye karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ podium kan an ka foli bɔ o bɛɛ lajɛlen ye bansun kɔnɔ yan an bɛ alasan tarawele fo ka an b'a fɔ ala ka kɛnɛya di an n'a ma bansun karamɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la k'an ka kɛnɛdugu karamɔgɔ ɲɛmɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn ka bobokaw bɛɛ fo karamɔgɔ sheikh umar danbɛlɛ tɔgɔ la k'a fo ka waleɲuman dɔn ko ani nɔɔrɔ an ti ɲinɛ an ka sababu ɲuman kɔ bahawu dini nuru dini asadu dini el muhil baya aseid serifu usmani madani haidara haketo bin kan haza assalamu alaikum wara suina ka ala fo ka ala barkada ka nabaga bela jele fo ka dela ala fɛ na ko ɲuman se ko ɲuman ala mo kɛra an ye ka n ka karamɔgɔw fo ka dela ala fɛ ala k'aw nɛɛw sabati ka n ka serukɛ fo a n'a denbaya bɛɛ lajɛlen si diɲɛ kɛnɛya kɔrɔta lafiya labankoma ala ka di an n'o ma ala ka n'o lafiya ala ka hɛrɛ ka n'o ye o kɔfɛ ka omar danbɛlɛ fo senfo kana omar fo fiiga wo tin hɛrɛ la wo ti kɛmɛ la kala wo jira kɛmɛ la kala ɲɛmɔgɔ kan wo kala wo siyɛn tɔn kala wo mu ɲi tan wɛw ba dinga tiɲɛ fiiga kala ndirse wo woli sa kɛlɛ ayiwa kala ɲɛmɔgɔ kan wo kɛmɛ la kala le tin fiiga ɲɛ kala tin fin ɲɛ kala n'aw kiran kosɔ n'aw tu dumuni kala wo deban co kala jama wo yira tambɛ la u ɲɛ bɔ tɛna ka kaw yafa bɛ omar danbɛlɛ ɲɛ fiiga ɲɛ wɔ ka fɔ n'aw ka kini sɔrɔ a ɲɛ fiiga kala ka nɔgɔya ma sali ala rasulu banson jama abɛn su an ye kɛnɛ sɔrɔ yan nin t'an jɔyɔrɔ ye kɛnɛ nin tɔgɔ bonya kama an bɛ dugawu kɛ an ka karamɔgɔ minnu bɔra yɔrɔ jan ka na ala k'o ɲuman segin o nana an minnu sɔrɔ yan ala ka sija ni kɛnɛ di an n'o ma an ka jamana ala k'a basigi an ka président ala ka fanga d'a ma ala ka juguw dɛsɛ ala ka dugutu bonya ala ka don a ka birifani kɔrɔ sɔli ala rasul an bɛ nin kɛnɛ nin fɔ aw yɛrɛ sigira hɛrɛ la ala k'an wuli ni hɛrɛ ye banson dugu ala k'a sabati ala k'a jidi an ka dugutigi an b'a fo ala ka sija ni kɛnɛya di ka laban ko ɲuman d'an ma a bɛ dugawu k'an ye an yɛrɛ ye kalandenw ye an ma kɔkɔ fɔlɔ wa assalamu alaikum wa rahmatullahi an bɛ jama fɔ danti fɔlɔ min na mɛ an bɛ fɔlɔ dugutigi ma madu tarawore dugutigi kunnadiya dugutigi min lo an bɛ dugawu k'a ye n bɛ dugawu ɲini a fɛ ale kɔfɛ an bɛ yasi imam ninnu ma an bɛ yasi karamɔgɔ ninnu ma an bɛ yasi komisɛri n'a kɔmɔgɔw an bɛ yasi mɛri mɔgɔw ni kɔmɔgɔw an bɛ yasi nabaw bɛɛ lajɛlen min bɔra dugusenw na surunyana jana ka na an ka foli bɛ o bɛɛ ye to n bɛ yɛlɛma ka karamɔgɔ filɛ sheikh omar danbɛlɛ a n'a ka kɔmɔgɔ min bɔra bɔbɔ kan na an bɛ o fo dante foli min na ibrahim tarawore sheikh ibrahim tarawore ka bɔ wordara province tɔgɔ la an bɛ o fo wordara fɛn fɛn min bɛ wordara président donnɛ bɛ yan min yɛrɛ min kulubali ani président kura min bɛ yen n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ma min ye japon ye
k'a foli sera bɛɛ ma bobokaw fɛn fɛn min bɔra musoman min bɔra ka kumaya ani labɛnnikɛlaw min tun bɛ yan a kɛ na musomanw ni ka foli bɛ bɛɛ ye o la san o san an bɛ yan an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔw ye min nana ka bɔ an kan Seko Umar Dambele min ye sababu k'an fara ɲɔgɔn kan o ye a Seyid Sharif Usman Madan Haidara ala ka n'a dɛmɛ arsene ko ala k'o nɔgɔya ale kɔfɛ n bɛna se an ka mɔsikan ma maintenant pour fa gi kɛbne bi ŋɔ budo fa gi kɛbne bi ŋɔ sungo ka fa gi le sen pebla hanzare si yibo wo waka yi udora wo ka isi kola wo ka mo ma fa gi pour me fa gi kɛbi nga dugutiga malu trawori wena pasa panga pasa barka pasu no ko wena te tiriga wena kanaga ne pour ne fa gi kɛbi mama zika tono mo zinga zi wena basmi silafe mo ba yi godara wa ko to wa yibo bo wa ka wa bamba to lumière bamba se ngesi bamba mpugo bamba lumière ha arjena pugo la faturu nya taba wena ken fa arjena mauludi kenete sanga keneye mauludi kene nous so dia kene na sigira ayto ka miri ayto ka fo ala ne bi 10 milliards le fait ne bi 20 milliards le fait ne bi 30 milliards le fait e ka to ka fote ala le ba dio mo ta dio ne ko mo le ta di e bina tigile sorowa donc ura ala kan be ngan nyanya ambi foli di anga ansaru nyamgo ma surakata salamantaw aruna keita karamo nyamo usay drame abdul mumin tira ka usay damele fo ale mi bina wajulu ka sisa ka ansaru bele jeni fo ka soro ka sianga belebele anga belebele ma mi a Seyid Sharif Usman Madan Haidara ya rabbi ala ka nafana barakai ana ka dimba ala ka nafana barakai nunu kanunu bu mo jurumu ya fa bu mo do arjana kono ambi kuma njoy kan na ba bele jeli fo dugutigi ka délégation nasira bi afo ko bobokaw ka délégation foli di mauludi kenaka dugutigi ko ala ka dugu in sabati ala ka hera chama don dugu kono ala ka hera chama kay nabaw ya rabbi ya rabbu ya rabba anyuma nana chona ala ka mbe nyuma segiso ala ka ya fa bele jeli ma kira horoma koso ala ka makonye ambi anga autorité mo bele jeni fo police gendarme VDP mouvé ambo bele jeni fo dakurunya kelena ala ka no sara herela ala ka jamana nyasuma anga président capitaine ambi dokay ya rabbi ala ka tanga ala ka sabati o kal lanyini ya rabbi ala ka sabati ala ka mbe nyasuma maulud damne na nima fili depuis 2008 kana nyina nima fili sho abben 100 ans ani nani ma nima fili nodo 100 ans ani nani 100 ans na ne qur'ana ka damna suratul fatiha fo birabi nasi o ben suran keme ani tan nani ma o suran keme ni tan nani horoma koto ala ka mbe makonya ala ka yafa bele jelima délégation togora bobokaw bele jelin togora ko ka banzon fo ka banzon mero fo ka mogoba bele jelin fo ka karamo so bele jelin fo ka dugutigi so bele jelin fo ka bele jelin fo chrétien o islameo ka bele jelin fo ya rabbi ala ka hera chama kay ala ka mbe labanya alhamdulillah ambe na baga bela jelen fo aw nana hɛrɛ la ya rabbi ala ka bɛɛ ɲuman segi hɛrɛ la mɔgɔ caman tɛmɛna ka foliw kɛ kuma tɛ yen tugu maaw ma tɛmɛ min kan an ta ye dugawu don le ye sisan ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen maa o maa y'a an dɛmɛ nin baara in na an ka waleɲuman dɔn bi bɛɛ lajɛlen aw ye dɔrɔmɛ kelen kelen min bɔ ka don a la ya rabbi ala ka falen miliyɔn caman na ala ka hɛrɛw kan ye ala ka jamana ɲasuma ala ka jamana basigi dugusɛn o dugusɛn y'an magwɛn kɛnɛ in kɔnɔ yan an ka foli bi bɛɛ lajɛlen ye dugu caman mɔgɔw bi yan kɛrɛnkɛrɛnyara bobokaw caman bi yan banfɔrakaw y'an sɔrɔ yan urudarakaw kɔni olu talo n'o y'an ka fɔba ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an ka ɲɛmɔgɔyaso k'a daminɛ sanfɛ fɔ duguma an ka foli bi bɛɛ lajɛlen ye an ka visiliw organisation maa o maa y'an dɛmɛ baara in kɔnɔ foli bi bɛɛ lajɛlen ye ala ka san nataw yir'an na an ka jɛn ka ni kɛnɛ ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ si ani kɛnɛya ani basigi kɔnɔ an bɛ silamɛ cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fo
ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka tila ka dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ kɛnɛ in lamɛnbaaw an b'a jamakulu fo ka dugawuba kɛ o ye nin ɲɔgɔnna caman ala kana faama ma an b'a lamɛnbaaw fo ka dugawu kɛ a bɛɛ ye ani jama min ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an bɛ dugawu kɛ jama bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso an b'a bɛɛ fo ka ɲini ala fɛ ala kana an faamu ni kɛnɛ ninnu ɲɔgɔnna caman ma ni ye an siɲɛ fɔlɔ ye ka jɔ kɛnɛ kan ala kana kɛ an ka siɲɛ laban ye o tɛmɛlen kɔ an b'an ka biro international fo ka dugawu kɛ u ye ka dugawu ɲini u fɛ international tɛmɛlen kɔ an bɛ nationalw fo ka dugawu kɛ u ye ka dugawu ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ o tɛmɛlen kɔ an b'an ka section kɔnɔnaw fo ka dugawu kɛ u ye section tɛmɛlen kɔ an bɛ don an ka sous section kɔnɔ ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ni ka dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ o tɛmɛlen kɔ an bɛ comité fo ka dugawu kɛ u ye ka dugawu ɲini u fɛ ka ɲini ala fɛ an jɛna cogo min na ala ka taa an jɛ alijinɛ kɔnɔ o tɛmɛlen kɔ an bɛ foli sama an ka ɲɛmaaba ma n'o ye Surakata Salimantaw ani Keyita ani an balimakɛ Sungalu Kulubali Ɲangoloko deguw bɛ yen sisan an bɛ dugawu kɛ degu minnu bɛ ala ka degu bɛɛ lajɛlen nɔgɔya n'o ye Sunkalo yɛrɛ ye o tɛmɛlen kɔ an bɛ yan dugutigi fo bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko dunan togban ka fisa a kumagan fɔ ye an bɛ dugutigi fo ka limamu fo k'an ka autorité bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ a bɛɛ lajɛlen ye ala ka a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen sabati o tɛmɛlen kɔ an b'an ka karamɔgɔw fo surtout minnu bɔra Orodara Bobo Jilaso minnu bɔra Orodara an b'a bɛɛ lajɛlen fo o bɛna kuma mun kɛ a kɛ ko ɲuman ala k'o nɔgɔya o ye ani anw yɛrɛw ka lamɛn ni ka baara kɛ n'a ye ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye o tɛmɛlen kɔ an tɛ ɲinɛ an ka sababu ɲuman kɔ ni ale de ye a Sheikh Sherifu Usman Madan Haidara a bɛ taama na ala ka taama kɛ hɛrɛ ye ka taa ala taara n'a ɲuman ye cogo min na ka segin n'a ɲuman ye ka na somɔgɔw ɲuman sɔrɔ ye a bɛ dugawu minnu don duɲa ye ala k'a minɛ duɲa ma a bɛ dugawu minnu don an ka jamanaw ye ala k'a dugawu minɛ AES jamanaw ala k'o tanga o bɛ degu minnu kɔnɔ degu ni bɛɛ wuli b'a ye setigi ala ye ala k'a degu bɛɛ wuli kuma dɔnso tɛmɛna fɔta foyi t'a n'o fɛ ne dugawu tɛ vraiment an b'an ka président capitaine kalifa ala ma ala min ta kalifa ti tiɲɛ a n'a kɔ baarakɛlaw bɛɛ a n'a ka jamanadenw bɛɛ n'a AES jamanadenw bɛɛ an kɛrɛnkɛrɛn bɛ ni kalifa an bɛ ala ma ala o ta ala min ta kalifa ti tiɲɛ assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah o tɛmɛnen kɔfɛ an ka wajulikɛla maa fɔlɔ n'o de ye Ustaz Ibrahim Tarawele ale donna kɛnɛ kɔnɔ ka walawalaliba kɛ min sɔrɔl'o la an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. A ko jamakulu 17 bɛ yen ala y'u kɔnɔya ala banna o la ka adamaden ɲuman bɛɛ ban o la ka fasoden ɲuman bɛɛ ban o la ko jamakulu 17 a lamɛn a tɛ se ka ban quoi n bɛna 2 dɔrɔn de taara don dɔ i bɛna to mɛn karamɔgɔ ma i k'i yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ o 2 ni o 3 nin kɔnɔ ni bɛ o la ala banni bɛ la ni cɛ o la ala sɔnni bɛ la ala kana ni i ye o la amina ya rabbi Traoré wallahi o de ka d'a ye a ko jamakulu 17 ala ye o kɔnɔya ka ban o la ka o kɔ tiɲɛ a ko wa yaturuduhum min arrahmati ala y'o tigɛ ka bɔ a ka hinɛ na o ko ne o ɲɛ ala y'o bɔ a la wala yanzuru ilayhim bi abi aynu arrahmat ala ko n denw filɛ ni hinɛ ka filɛli ye n bɛ tila ka baraka jɔsi ka bɔ o kɔra wala yaqbalu lahum adilan wala sarfan n denw ka farida minɛ o kɔrɔ n denw ka ɲuman minɛ n denw ka juguman minɛ n'a ala yafara o kɔ n bɛ tila ka o mara di mɔgɔ ma mɔgɔ min bɛ o tɔɔrɔ burukina bɛ o ŋaniya ɲumanya dɔ sɔrɔla aw burukina bɛ o la o kɔsɔn ala ye pereda ɲuman d'a ma
n'an ye ɲɔgɔn kanu ka hinɛ ɲɔgɔn na k'aw miiri hali n'a se t'i ye maa min b'i mara Ala bɛ o tigi k'a t'i tɔɔrɔ a bɛ hɛrɛ kanu ne ye kapitɛni ye hɛrɛ kanu ne mɔgɔ ye a bɔra ka kuma ko sira min bɛ dilan hali n'i ma permis kɛ i bɛ se ka mumiri boli a ko a juru ma ta yɔrɔ si a y'a fɔ n ko o de ye diɲɛ kamana gan walahi a bɛ kan kɛ a ko région ninnu bɛɛ la a ɲɔgɔnna siraba mankani bɛna dilan kabako n'i ye Wagadugu taatɔ mumiri 4 i sigitɔ 4 si tɛ gosi si la Alahu akibar a y'a fɔ pipi sira bila o taara bayi foni tugura a ko kana bɔ bobo fana ka taa Banfura a fana bɛna o kɛ filani yɔrɔ na filani yɔrɔ na an tɛ gosi ɲɔgɔn na wallahi permu ta kɔni an bɛ Burkina sariya tile n'o tɛ hali n'i ɲɛ tugu i bɛ walan tugu karamɔgɔ o bɛ nana o Alahu akibar wala mun ye o kapitɛni a ma sigi ne pereda y'a sigi mais mun y'a sama kana a ye jamanadenw ye o dusukun bɛ ɲɔgɔn fɛ furumusow dusukun bɛ furucɛ fɛ furucɛw dusukun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o kɛra ka ban dɔrɔn Ala bɛ na n'a ka hinɛ ye Ala ko ne maa minnu kɛra ne Ala fɛ nin jugu ninnu ma ye o ra n tɛ mɔgɔ bila min b'a tɔɔrɔ nka ne nin yera o ra n bɛ maa bila min b'a tɔɔrɔ naam al-awwal naam a ko a fɔlɔ a ko maa min kha'inul watanihi maa min y'a faso janfa k'a ka jamana janfa jamana ka hɛrɛ sɔrɔ sira ye min ye i bɛ se ka na n'o ye nka i y'o bɛɛ fara k'o don i gama kɔrɔ k'i sigi n'a ye e ka filɛ kɛ kabako a ko maa min y'o kɛ a ko i k'a dɔn tigitigi na Ala ye i ta tiɲɛ k'i kɔ ta tiɲɛ ne daji ye bu min jɔ n gominji b'o bin o ma o kan kana tigi ye Tarawele kana se o ra dɛ i mana daji kɛ ka bu jɔ n gominji b'a bin ni namara kɛ ka nafuru fara ɲɔgɔn kan balaw bɛ taa n'o nafuru ye a ka kana tigi ye balaw bɛ taa n'a ye o ra segukaw ko ni daji kɛ ka bu jɔ n gominji daji kɛ ka bu jɔ n gominji b'o bin ni namara kɛ ka wari ka fo balaw bɛ taa n'a ye a ko maa min y'a faso janfa sɛgɛn min bɛ bi farafinna mun ye o kɛ Ala o do koyi wallahi bɛɛ ko ne mɔgɔ si t'a fɔ anw bɛɛ ko n kɔnɔbara ni dɔ tɛ bɛrɛ ye ka bɛ ɲagami fo ka silamɛya tiɲɛ mɔgɔ bolo a ko maa min b'a ka jamana feere wa khariyatihi a n'a ka dugu i siginin bɛ duguni min na mɔgɔ b'i filɛ ko i bɛ ku dɔn u ye ku dɔ ta ka confier ka kalifa jira mais o hɛrɛ nasira i sina ka o hɛrɛ nasira bɛ kuru ka k'e yɛrɛ ta ye hali i m'a to mɔgɔ ka bɔ a kalama walima hɛrɛ dɔ kan ka na i fɛ mais dugudenni mɔgɔ dɔ ye san i y'a tourner ka taa bila olu fɛ a ko i wolodugu janfa Ala ko maa min ka baarada ye o ye na Ala y'a kɔ tiɲɛ k'a ɲɛ tiɲɛ wa biladihi a n'a ka département kariyatu ye ni ne e ka sigiyɔrɔ ye Banzon ne Banzon bɛ Sinfarakura mara Sinfarakura o ye kariya ye Banzon ye o ka mara dugu bon danaya dara i ka Sinfarakura fɛ ko i bɛ se ka na yan ka na ku dɔ woloma nka ne hɛrɛ kuma nana fɔ i b'a bɛɛ kuru nka ne juguman fɔra i bɛ taa fɔ o ye i ye i ka wolodugu janfa k'i ka département janfa sika foyi t'a la a ko wa mɔgɔ riche ani mɔgɔ min bɛ tiɲɛnikɛlaw reçoit a faso ra a yɛrɛ kelen ka hɛrɛ kosɔn ka tiɲɛnikɛlaw reçoit Ala ko n bɛ i kɔ tiɲɛ k'i ɲɛ tiɲɛ ko o ye jamakulu fɔlɔ ye ko Ala kira Muhamadu ka kuma na lensa minna man kana bil imanati ko mɔgɔ tɛ adamaden ɲuman dɔ ye n t'a fɔ silamɛw ye dɛ non mɔgɔ tɛ adamaden ɲuman dɔ ye parce que kunkolo bɛ dɔw ra nka mɔgɔ tɛ kunkolo bɛ mɔgɔ dɔ ra nka mɔgɔ tɛ dɔnkilidalaw ko mɔgɔ mugu don ni mɔgɔ furukura o bɛ mangun ɲɛ wa a ti mako foyi ɲɛ o ye foroko gansan ye o ye foroko gansan ye n t'a fɔ ne maa min ye silamɛw janfa dɛ ne maa min ye an janfa e tɛ se adamaden sɛbɛ jama ye danaya min da i kan n'i y'o danaya tiɲɛ ka ban a banna Ala yɛrɛ manko tɛ e ka foyi ra k'o y'a fɔlɔ ye voilà a ko ala amanatu danaya ne o dara i kan danaya yɛrɛ k'a dafa ko a bɛ mun lase e ma a bɛ mun lase i ka sigida ma a bɛ mun lase i ka jamana ma a ko a bɛ nafolotigiya sama k'a se a yɛrɛ kɔrɔ a tɛ siri mɔgɔ ra Burkina président capitaine Traoré bɛ danaya min dara kan a tɛ fanga fɛ mais a n'a ka mɔgɔ minnu n'o votera ka maa min bila a ma k'a kɛ cogo la o y'a tan ka bɔ yen a ko kari danaya dafalen a bɛ sɔrɔ sama ka se jamana ma
Burkina bi o kɛra wa o ma kɛ a kɛra sɔrɔ b'an hali dɔ bɔra an fɛ sɔgɔmada na o bɛ ɲɔgɔn wele bansɔnka dɔ ye a ko malo tɛ prix na dɛ ko bɛɛ ye malo sɛnɛ jɔn nana an bila o la capitaine tɛ tiɲɛ don a ye sɛnɛkɛlaw wele dɛ na nɔgɔ ta taa furu kɔnɔ ka na feere sɛnɛ kɛ nka ni nɔgɔ min ta ni bɔrɔ 20 ta ne san furira i bɛna kaba tɔni 1 di o b'a wari segin i ma a banna Faruku tɛ a ko a bɛ hɛrɛ se jamana ma a ko nka walikiyana tujalibul faqira a ko janfa danaya dara i kan ye mɔgɔ janfa k'a tɛ foyi se jamana ma ne fantanya yɛrɛ kelen tɛ sika foyi t'ale la nin fɛn 17 bɛ yen mais tiɲɛ yɛrɛ ye min ye ne bɛ dan 2 ma u y'an bɔ Alhamdulillah an ka wajulikɛla maa filanan n'o de Alhaji Umaru Segu Dambele ale donna kɛnɛ kɔnɔ ka walawalaliba kɛ Ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye a ka jogoba sanumaw kan fo ka taa se bayatul islamiya nacogo la o yɔrɔ de la nin bɛ hakili jigin an fa n'an karamɔgɔ ka Seydi Sherif Usmani Madani Haidara nin cɛba in ye baya in bɔ dugu la ni ka a kɛ kɛnɛ ka fɛn ye min dogolen don sahirika caman ka sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ka kira ale ka kɛ wali ɲuman don min sɔrɔlo la an ka jango lajɛ ɲɔgɔn fɛ bari al-islamu o shina an bɛ masala fo ana kaka ka Ala barikada dungodo ka Ala waleɲuman dɔn wallahi masa min do a bɛ se kura okay a tigi do masa min do ko bi to a taara ayi n'a jara n'a ma ja fana ko bi to a taara wala fa ka d'an ye o de ye Ala ye okay an b'a deli Ala fɛ a ka hɛrɛ sanji kisɛ amina a k'o jigin an ka nɛnɛ tɛ min na amina ya rabbi damale k'an ka forow ɲɛ k'an ka jagow dilan k'an kɛnɛya Ala m'o kɛra amina ya rabbi o kɔfɛ an bɛ sɔli kira Muhamadu kan aminata di an b'o min ka mawuludu kɛnɛ kan an bɛ sɔli k'a kan a n'a ka somɔgɔ sanumaw a n'a ka sahaba kɔnɔnankɛw aw ni ne Ala ka an fara olu kan amina ya rabbi amin alhamdulillah bishina tano b'a tigi ye ka bɛn le 19 décembre 2025 voilà 2025 a b'o cogo fana na bi ye le 26 6e mois 1447 wallahi sikatula Burkina Faso okay Banzon province Kénédougou voilà région Kiriko voilà pay tiendu ka sigi aw ɲɛfɛ kɛnɛ in kan yan face à face alakira bangeni sira kan baminata di ka ɲɔgɔn hakilina jigi alakira baara wallahi a ka jogo sanabaw na sikatula ani silamɛya min dira an ma ka n'o di anw ma o fɔcogo ɲuman wallahi damele Ala ka an dɛmɛ amina ya rabbi Banzon dugu yɛrɛ Ala ka jidi hɛrɛ caman na amina ya rabbi dun ka fa ka sɔrɔ mankan tɛ min kɔ amina amina ni sira lo Ala ko o kɛ gitɔrɔn ye amina ya rabbi fɛn o fɛn kan ka kɛ yan n'a bɛ mago ɲɛ Banzonkaw ye Ala ka kɛli nɔgɔya Banzon dugudenw yɛrɛ ye amina ya rabbi amina i n'a fɔ jeune ko sanu caman ka sɔrɔ a kilo caman o kana fɛn bɛɛ kɛ Banzon ye Ala ma kɛra amina ya rabbi damele alisilamɛw kɔrɔnɛ ko an ma a ko lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir a ko silamɛw Abdulayi denkɛ Aminata denkɛ Sherifu mɔkɛ Hashim mɔden Abdulmutalib mɔden n'o ye Muhamadu ye min bangena Magan 570 ka ci ka taa fɔ mɔgɔ ye ko Ala bɛ yen 610 ko ni mɔgɔ min y'a dɔn ko lahara bi se ko Muhamadu de ye an nunjuru minɛbaga ye n'a ma min fɔ kana o kɛ n'a ma min kɛ i kana o kɛ n'a m'i bila min na kana sɔn ma fiyewu wallahi Ala ye bɛɛ to yen ka ci d'ale de ma face à face a y'a kɛ musow bi ɲɛ cogo di kira de y'a langali cɛw bi ɲɛ cogo di kira de y'a langali ba bɛ bonya cogo di kira de y'a langali muso bɛ bonya cogo di kira de y'a langali i bi hala dun cogo di i bi hala kuma fɔ cogo di mɔgɔ mɔgɔ y'a faso kanu wallahi ni dugukolo in sanfɛ a tɛ Mamadu bɔ a tɛ fo lahara wallahi
kira kira faso fɛ a y'a fɔ a y'a kɛ ala ustaz y'a fɔ sisan ok a ye fɛn tan ni wolonwula ko n di a ko faso janfa la k'o tɛ mɔgɔ ɲuman ye a y'a fɔ walahi kira ma faso janfa kira tora faso kanu na fo ka dugu yɛrɛ to yen faso kanu kosɔn du kana ci ala ala ko n'an y'a dɔn ko lahara bɛ se an ni ala bɛ ɲɔgɔn kunbɛn ko kira ye min fɔ an ka kira ladigi an ka dumuni kɛ cogo an ka ji min cogo an sigi cogo muso furu cogo hala ɲini cogo ko n'a an ye kira ladigi an tɛ fili karamɔgɔ o kira de ye bɛɛ di silamɛw ma ka bɛɛ ridiwani fana di silamɛw ma bɛɛ a ɲina ala de y'a fɔ kira y'a k'a di silamɛw ma ala yɛrɛ de y'a fɔ face à face ani kira cɛ walahi n tɛ fila fara ala kan n tɛ suyɛni kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n bolo kɔrɔ n t'a kɛ n sen kɔrɔ ni kira ye n bila min na n b'a kɛ kuranɛ aya don ala ye a jigin kuranɛ kɔnɔ mɛ kira y'a di mɔgɔw ma sani aya in bi jigin e ka karamɔgɔw ɲininka tan ko Seydina Abubakar donna silamɛya cogo di Seydina Umar donna cogo di o tuma jɔn de bɛ a kuma in yɛrɛ bɔ a dara k'a fɔ jɔn de y'a fɔ fɔlɔ kira jɔn de bɛ kɛ kira bolo kira furumuso n'a denw kira dɔgɔkɛ Seydina Ali sahabaw de y'a kɛ kira bolo mɛ a fɔra ko ni ala kira ye min kɛ an k'a kɛ a ma fɔ ten wa mɛ kira kɔni ye bɛɛ y'a kɛ a y'a di mɔgɔw ma mɔgɔw ye tɛgɛ da ala kira bolo kira ye bɛɛ a d'u ma n'i ye sahabaw ta i b'u ɲininka silamɛya donkan tun ye min ye i b'a dɔn wa kuma dɔw b'a fɔ ko amana olu mɔgɔw bɛ yen amana a banna kuma bɛ taa ko amana a ti foyi fɔ ka tɛmɛ nin kan mɛ o kɔfɛ kira ye bɛɛ a yɛrɛ wɔɔrɔ k'a kɔnte a fɔ n tɛ fila fara ala kan fo ka taa bila laban na k'o di cɛw ni musow ma e bɛ se ka fɛn dɔw fɔ nin diinɛ in na ko kira ma bɛɛ a di mɔgɔ ma i bɛ se k'o sɔsɔ bon n'a sɔrɔ kira y'a di mɔgɔ ma yala kira b'a di dɔw ma ka dɔw to yen wa n'a sɔrɔla kira b'a di dɔw ma ka dɔw to yen o tuma a y'a di minnu ma o y'a ka mɔgɔ jumɛn ye a m'a di minnu ma fana o ye jɔn ye ni nafa taara kira ye fɛn nafa ta di mɔgɔw ma wa o tuma n'a sɔrɔla tiɲɛ tɛ fana a man kan ka kɛ ala dun ko a tɛ maloya mɔgɔ si ma ala ye kiramɔgɔ ci min na n'i m'o fɔ a b'i bɔ yen mɛ munna kira ye bɛɛ a di mɔgɔ ala m'a fɔ ko munna a y'a di a ye kow kɔrɔsi dɛ a ye kow kɔrɔsi dɛ ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ale bɛɛ a di bɛɛ a to iridiwani ale de y'o fura di silamɛw ma a bɔ ni Madina ko a bɛna don Maga a ko n tɛna don k'an faso kamana gan n tɛna n faso girin n tɛna hawuja wuli u sirannen don ne gɛnna ka bɔ Maga n bɛna segin ka don Maga n'i nana ni mɔgɔ a nana ni mɔgɔ 120,000 ye dɔw ko a ka ca n'o yɛrɛ ye manka bɛ ti mɔgɔ 1000 bɔ o tuma kira bɛna don Maga mankaw siran dɔw bolila o tuma kira ko ni n donna u bɛna siran u b'a miiri n bɛna n ta sara a ye Seydina Usman ci ko ka taa kuma ni mankaw ye Usman taara kuma n'o ye sani Usman bɛna a mɛnna o k'o ye Usman faga de kira ye sahabaw bɛɛ wele ka na jɔ yirisun jukɔrɔ ka mun fɔ k'u ka bɛɛ kɛ u bolo ko bai'atu ridwan ala ko laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara fa'alima ma fi qulubihim wa anzala alaihim sakinata Qur'an ko ta ko ale ala yɛrɛ jina mɔgɔw ma minnu sɔnna ka na o tɛgɛ da ala kira tɛgɛ da yirisun jukɔrɔ a y'a préciser ko yirisun jukɔrɔ ko ale ala ma dan sɔrɔ o la ko sabu u nana fɔ kira ɲɛna anw t'i jigi tigɛ an tɛ jitɔ ye an tɛ siranbatɔ ye kira n'i y'an wele ko an ka taa Usman joli yala an nana bɛɛ a kɛ an tɛ boli an tɛ boli o de la ansaru bolo n'i bɛ fɛ ka ansaru tɔnden maloya ko tara fɛn tara i bɛ ridiwani kɛ i b'a fɔ ko n tɛna boli kuma in kɔrɔ ye o de n tɛna boli boli bɛ ko dilan boli o boli o cɛya bɛ min boli tɛ se ka boli tɛ cɛya dilan dɛ o tuma ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ale de ye bɛɛ a ye di ka bɛɛ tɛ ridiwani fana di i n'a fɔ a ye seli fɔ cogo min na i n'a fɔ a ye su fɔ cogo min na i n'a fɔ a ye jaga fɔ cogo min na
i ye jaga fɔli le mɛn i ye jaga kumakan le mɛn i ye su fana fɔli le mɛn i ye bɛɛ a fana kumakan mɛn ala le y'a kira le y'a fɔ ala fila ka kɔrɔ k'a wɔɔrɔ jigin kɔrɔna a yɛrɛ k'a fɔ o kiraba in jogo min tun b'a la o de bɛ diɲɛ dilan cɛfarinya jogo b'a la limaniya jogo b'a la daniya mɔgɔ tun don a b'a halala dun a bɛ bɛɛ bonya a bɛ bɛɛ bonya kira ka faso kanu kira gɛnna ka Magan bila kira bɔra kira y'i jɔ Magan dugu kɔfɛ a ko Magan n bɛ min fɔ i ye ne ma dugu kanu komi Magan ma kanu ka taa sigi dugu fana na ne ye Magan tɛ mais n ka mɔgɔw de ye n gɛn ka bɔ kira ye n de fɔ u ye n gɛn ka bɔ de n tɛ ma kanu ka bɔ n bɔra jagoyara o la a bɛ segin ka na don min na kira ma sɔn ka Magankaw siran kira nana don a ye Magankaw mɔgɔ bila ka ci di Magankaw ma a ko n bɛ fɛn saba fɔ Magankaw ɲɛna ni mɔgɔ min donna a Sufiyani ka so k'i dogo i ye n tɛ se i ma kelen a filanan n'i tora i yɛrɛ ka so kɔnɔ i ma bɔ an tɛ se i ma a sabanan n'i donna alikaba kɔnɔ ka taa sigi ye an tɛ se i ma mɔgɔ min na dugu ci o bɛ nin kɛ yan n'a kun ka b'a ta sara kira tun tɛ ta sarabaga ye silamɛw a kana ta sara diɲɛ mɔgɔ si la ta sara man ɲi a ye baara kɛ baraji bɛ sɔrɔ min na a ye baara kɛ poids bɛ baara min fana na baara mana caya n'a ma kɛ ala kama poids t'a la masakɛ de tun bɛ yen a ko a ka minisiri ma a ko n b'a ɲini i fɛ i ka sɛbɛnni dɔ kɛ a kana kuntala janya n b'a kɛ n ka baki la n'o ye n ka bololanɛgɛ ye n b'a sɛbɛn a kan ni n y'a ye n'a sɔrɔla nisɔndiyalen don n bɛ hujunu ni n y'a ye n'a sɔrɔ n hujunu don n bɛ nisɔndiya a kana tɛmɛ filasi kelen kan filasi fila a kana tɛmɛ o kan minisiri taara yaalali kɛ lɔnnibaga lo ka hakili sigi ka kumaw tɛntɛn ka kumaw tɛntɛn ka kumaw fara ɲɔgɔn kan ka a brise k'a fara ɲɔgɔn kan ka n'a di masakɛ ma a nana mun d'a ma a ko hazal waqti sayamdi a ye nin de sɛbɛn ko hazal waqti sayamdi ko nin waati bɛna ban nin waati k'a bɛna ban zante ma ta a tun b'a dɔn k'a bɛ taa tan anw yɛrɛ tun b'a dɔn k'a bɛ taa tan a m'a fɔ an ɲɛna k'a bɛ taa tan anw yɛrɛ m'a kanu a ka taa tan mais masa min y'a dan min y'a bila dugukolo kan k'a bila Banzɔnya o diyara ale ye o la a bɛ diya an yɛrɛ ye se tɛ anw ye se ye ala ta ye ala ka hinɛ a la n balimamuso hazal waqti sayamdi i ka sunguruya nin i ka parili nin kale b'i da dabi b'i da m'a fɔ haramu don a bɛna ban n balimamuso i bɛ sunguruyara i bɛ kamalen tigɛ i muso furunitɔ kamalen b'i fɛ i sungurunin kamalen b'i fɛ nin waati bɛna ban furumuso ala ko muso ka fari sutura e ma ban wa mun y'i baara diɲɛ diyara ye mun y'i banna ville ka di ye mun y'i banna parce que e ye mèche min don i kunna n'i ye finiba don o mèche t'i ye i ye fini min kɛla n'o cɛ ka ɲi n'i ye finiba don o valeur t'i ye i ye chaîne don i tulo la i y'a san 5000 n'i y'o datugu a valeur t'i ye hazal waqti sayamdi i bɛ nin waati min yira tan cɛw tun bɛ yan musow tun bɛ yan Banzɔ sigibagaw u ti yan bi o minnu ye Banzɔ sigi u ti yan u ka waati banna o taara i ka waati in bɛna ban i si in bɛna ban ni saya min sɔrɔ joona i fari bɛna fɔsɔn ni saya min sɔrɔ joona i ɲɛ tɛna yeli kɛ ni saya min sɔrɔ joona i bɛna siran hali i bɛna siran i yɛrɛ ɲɛ hazal waqti sayamdi balimakɛ e ka hami ye jumɛn i ka moto kura sɔrɔ tɛ yan k'a pɛn Banzɔnya papiye k'ale o ka moto b'i fɛ dɔw tɛmɛna yan o a ma t'o la
ima malo sɛnɛ wa ka malo sɛnɛ k'a fɛ ka moto san sunguruya min diyara ye kamilaya min diyara ye i y'i kɛ o kan i mɔgɔ t'a la ko la n'u kumana dɛ a y'a ta an ka dɔn mɛ anw man ka tan de kɛra koyi dɔw tora tan de kɔnɔ mon frère ma sœur hey la vie est belle mais souvent la vie est belle diɲɛ ka di i baara dɛ joli la yɛrɛ kun ci a ka sira ninnu kan yanni bugu cɛ a ka moto kura kura n'a wulila yan ko sisan k'ale bɛ don bobo dans 30 minutes n bɛ don bobo dans 1 heure de temps a ye kun ne yɛrɛ bila bobo 45 minutes donna bobo ni fɔrɔkɔjugu in na tan i bɛ taa an bɛ yan an malo dun yan an malo dun k'i to ka te fana min k'a kun bɛ yan salon ko cɛw k'a ma taa wa an bɛ yan a kɛ dɔɔni dɛ nin waati in bɛna ban waati yɛrɛ ti sɔn fiyewu i ka tulon k'a la tubabu ko le temps qui passe il ne revient plus temps min bɛ tɛmɛ k'a ti na ala k'an dɛmɛ miyankaw ko tanya wa turu o wa ni ɲa la ni ka wa tile kɛŋɛ tanya wa turu o wa ni ɲa la ni ka wa tile kɛŋɛ arabu ko al ayyam salasa amsi wal yawm wa gad ko bi kunun tɛmɛna a tɛ segin ka na kunun tɛmɛna n'an bɛ kunun ye an tɛ se ka ye kunun banna an bɛ bi min na a tɛ dun mɛ tile bɔra su kora sanni dɔɔni miniti ma se dɔrɔn haya an donna ko dimanche matin vendredi samedi matin vendredi banna sini bɛ na e bɛ kɛ min ne bɛ kɛ min ala dɔrɔn b'a dɔn alisalamaw ala k'an ta kɛra hɛrɛ ye o kuma in ye tiɲɛ ye koyi ala k'an ta kɛra hɛrɛ ye n balimakɛ kira jogo kun ye yafa ye kira kun bɛ yafa mɔgɔw ma yafa mɔgɔw ma a ko wal kazimina al ghaiza wa afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin a ko ale kan bɛ cɛw ma ni diɲɛ in na a kan bɛ musow ma ni diɲɛ in na a kan bɛ jeunes ma ni diɲɛ in na a kan bɛ denmisɛnw ma ni diɲɛ in na ko cɛ de ye mɔgɔ ye minnu bɛ se ka dimi kunu minnu bɛ se ka dimi kunu n b'a fɔ sigɛriti n'a ka dimi kunu ɲɔgɔn dɛ a bɛ sigɛriti couper ka fɔɲɔ bɔ a nu n'a tulo bɛɛ la ka sɔrɔ tasuma bɛ k'a jeni n ka d'o ma dɛ ko mɔgɔ minnu bɛ ko gɛlɛn ku i b'a kɛwɛrɛ o b'a ku i b'a kɛwɛrɛ o b'a ku muso kitabitigiw ko muso ɲuman n'a cɛ ye ko kɛra a b'a fɔ a bɛ tan de ni ne ye cɛya ye n'a cɛ ye ko ɲuman k'a ye a b'a fɔ a bɛ tan de ni ne ye cɛya ye a bɛɛ ye ɲumanya de fɛ olu de bɛ den ɲuman wolo an mago bɛ den ɲumanw na Capitaine Ibrahim Traoré u y'a kuma fɔ yan sisan jinɛ tɛ koyi c'est-à-dire a ye fɛn min ye anw m'a ye n'an y'a ye walahi a bɛ min kɛra an b'a fɔ ko ale ka suma a ye min y'a ɲɛ na a ye fɛn min y'a ɲɛ na ani min yɛrɛ bi an fɛ Burukina waati in na an t'a dɔn fɔlɔ ni ala y'a ko in dayɛlɛ ni anw yɛrɛ y'a ye an tɛ si banzɔ yan an tɛ si parce que a bɛ niveau min na a b'an ɲɛ 1000 fois mais an bɛna ko ɲɔgɔn na an bɛ taa dɔɔni an bɛna ko ɲɔgɔn na ala k'an n'a dɛmɛ mais an mago bɛ min na an bɛ a tanu na an bɛ kuma caman fɔra an kana ɲinɛ dɛ hakilina min baara an k'o de don an yɛrɛ la k'a don an denw na ale kelen de ale ye mɔgɔ kelen de ye n'ale kelen jɔyɔrɔ ye nin ye ni e ni ne fana y'an jɔyɔrɔ fa a bɛ kɛ cogo di komi an kun y'a fɔ an kɔrɔfɔ daminɛ na cogoya min na nin kun ye an ye Burkina Faso ka bɛn ni mawuluduba ye nin ye laada ye san o san u bɛ ni mawuluduba in kɛ u ka dugu kɔnɔna na n'o ye banzo ye ka bɛn ni desanburu kalo ye san 2025 an bɛ dugawu kɛ ala ka san wɛrɛ ta yira an na basigi ni bɛn ni kili ala ka sabati an ka jamana kɔnɔ an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn ala ka sigida wɛrɛ yira an na
صلي على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا كيرا على كيرا يوم كيرا داري داري محمد يوم نعمتي النور الله محمد حبيب الله محمد تكي الله محمد إذ